faso jola ka nofu anga jamana obi de kun min kono bi dorete ma kele ngafu iba bedu mali fanda jamana e chendo parce que ko jitambulo nga andi wala fiew o yesomba unoy aso na dotinere so ngani dungo boy police tele la poni ko progrès et wadi ko wari koloshila vérificateur général à quoi bi somba mne umatana re tribunal la ku ye wele blama kwanga wuli kan jo ko vérificateur tara tribunal la quoi bi somba de bi mne ya ni marfati kana ni amne babla o de ambi bedu ambi konate fo aka invité ou kata fama kunda kana anga quartier mabaula kana ankara mola kase ambauma anga fulibi au be au yakabarabla kana osigi konate garibu ka wele laje asarabi ala dibulu anga jamana bitande kamini kunu utima doya ankara mo minu fana nana madira minu ma olu ye kuma surumanu ke fara nyonga ka ke tomba kilenyi olu ka bara e muni ko chrétien farale do beni kasrado ko me olu ku jija chrétien ka se ka balo malgré utinyon fe utinyonga sraka me ukase ka maya ke yanu kase alam billahi tarane fe 600 ka tu yere yira ka bunyani karama odi o foluke niko somba usona la meya bi baraketa unu futes la meya la ne o fo aballa mo ora pe kamana wona ne re nyu yen wele e kwa idra ngwaya daka sunu nina idra nala sona ka mimbo ne da adama de di kuma to ni bi feka minata fo isi ka bi ne bi dan bo man awye mo min black ata ameriki kata mathematics kala ka jate kala ka ba ona odogotoro na ka diplôme nale ko ale jate dogotoro e ne mi kurane bonye che ne islamiya dodoni ka sege nga famu bela ka ta soro wuli balido o de ni toala no te ni kurane che ni ne kunye sika yoro soro mbi bo ala ba don ala global me akana awere toro islamiya e chen me anyebe mina bi o ye galodi kila tara ka min to amolo nite kila tara ka muto islamiya obolo ala janaya kofe ka hine nyona kan jogo dla ne ka toro kana si ima hali ka baka nga toro kana sama kila tara kan de to me niye alimami yoru mangame mino ngonye kurane drushi ko lu chesiri de do fonga karsa lebu fonga malo ibado ko ala ko tebli ko dona utlobe kuma ufokala mimbi fo ala kama ani mimbi fo magobe mgodola be bado ba fo demse hu kana toro kashe tikela ni danga de ka kashe tikela bisala ukatke demse on ka don minu muga kanga kashe tikela bi amaku nyana yere o ya soro anga moya to kasheti mibi munumunu o ya soro bitke uba jode ka moya to werebla ni ne kuma do fo no kabu ubishinga o marché kashinga joti ka soro ko bla skula biko te ko aya soro minu mbala bi asuruti aywa alhamdulillah aywa shere dofle
Ayiwa minnu a kasɛti kun bɛ taa di minnu ma u k'a lamɛn n'u b'a feere fana u tun b'o de kan na o ti bi ye dɛ minnu bɛ k'a kɛ bi o y'a sɔrɔ olu tɛ mais fo an ka daminɛ barika de bɛ taa ni mɔgɔ ye hali n'i ye kafiri ye a y'a bangebaaw bonya a y'a bangebaaw bonya a y'a bangebaaw bonya barika diɲɛ dara n'a ye a bɛ wuli n'a ye a y'a bangebaaw bonya dɛ hali n'i ko ala tɛ yen i bɛ balo hɛrɛ la yan n bɛ fɛ ka mun fɔ anw ka diinɛ a jateminɛna cɛbaw de fɛ an ka diinɛ maa basi tɛ Abubakar Umar Usman Ali olu dama tɛ dɛ Abu Zar Ghifari ninnu olu si ma don silamɛya la ko seli b'a la sun b'a la la u bɛɛ ye silamɛya lajɛ de jogo min fɔra Usman bin Maz'un mɔgɔ fɔlɔ min su donna alakira ka sahabaw la sallallahu alaihi wasallam Madina u hijiralen ka bɔ Makan ka na Madina kamana gan kɔnɔ u selen ye kira ka sahaba fɔlɔ min fatura o de tɔgɔ ye Usman bin Maz'un a ma to kɛlɛ la dɛ a sara bana de la o Usman bin Maz'un kira teri de don kabini a ma kɛ kira ye mais kiraya nana sallallahu alaihi wasallam a kɛra kira ye a bɛ ka mɔgɔw wele ka na Ala ma mɔgɔ caman sɔnna ka tuubi mais a terikɛ in ma sɔn mais kira ma fara la ni silamɛya kun bɛ ban mɔgɔw la a tɛ se a sa muru ma na n'a ye yan o comme n balimakɛ y'a fɔ cogo min tama ma na n'a ye yan o Usman bin Maz'un a ma sɔn mais mɔgɔw y'a wele ko cɛ e terikɛ nana ni nin fɛn ye bɛɛ bɛ ka don a la i ma sɔn ka don a dun ma fari la fana i yɛrɛ t'a lajɛ Usman maloyara El Maz'un a nana kira yɛrɛ sallallahu alaihi wasallam a ko n bɛ don diinɛ na kira ko i bɛ don a ko a donna ani kira bɛ ɲɔgɔn fɛ kungo kɔnɔ o kun ka di kojugu o bɛ ɲɔgɔn fɛ kungo kɔnɔ kira ko a ma kisi nɛɛma b'a ma ko t'a fɔ nin yiri in ye dɛ n bɛ fɛ ka don ɲɛgɛn na k'a kana parce que u bi kɛnɛ jalan de kan Usman bin Maz'un ko nin ye mun ye Usman bin Maz'un taara jiri nɔfɛ ko kira ko i kana sallallahu alaihi wasallam k'a fɛ ka don ɲɛgɛn Usman yɛrɛ ɲɛna a ye jiri wulilen k'a diliw sama ka bɔ a bɛ ka fofo i b'a fɔ a bɛ mɔgɔ bolo ka na jɔ kira la ka kira dogo kisi nɛɛma b'a ma kira tilalen kira bɔra yiri taari tura nɔ na o ye kabako ye dɛ mais nin kɛra Usman ɲɛna o m'a ka limaniya yɛlɛma mun kɛra ani kira bɛ ɲɔgɔn fɛ kira y'i muɲu dɔɔni k'i suma ka waati kɛ kira tilalen a ko kira ma ko i y'i da de o a ko wahyu de kun bɛ ka jigin kan Usman ko ala ye mun f'i ye a ko ala ko inna allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkar wal baghi a ko Usman ma ko ala ko n ka mɔgɔw yamaru k'u ka ɲuman kɛ u ka kɛ dugaw ye u kana maa tɔɲɔ ko n ka mɔgɔw ladi k'u kana maa tɔɲɔ u ka tɔɲɔni kana se mɔgɔ ma Usman ko tiɲɛna ko ye tulonkɛ ko tɛ nin ye sɛbɛ ye mais yiri bɔra a nɔ na o ma foyi d'a ma parce que magicien bɛ se k'o kɛ mais sisan a sera sɛbɛ ma ko ja diinɛ in yɛrɛ de ye an ka tile walimuso to yen dabalijugukɛ dabila n'i balima dɛsɛlen y'a dɛmɛ a ko sisan ne bɛ don a ko kira ma sallallahu alaihi wasallam a ko n bolo filɛ kira ko mun don a ko n bɛ don diinɛ na a ko e kuma don a ko ne kuma don a ko n t'i nɛgɛ ne kun maloyara de mɔgɔw b'a la ne t'a la o ye maloya mais bi n bɛ don n bɛ fɛ k'a fɔ ye kira ka maaba bɛɛ donna de jogo min bɛ silamɛya kɔnɔ jogo magicienya tɛ non seli tɛ n'i y'a sɔrɔ seli tɛ silamɛw ye san 12 kɛ silamɛw don muminunw don seli faridayalen tɛ san 12 sun tɛ yen jaga tɛ yen hiji tɛ yen silamɛw bɛ yen an ka silamɛmuso dɔ tun bɛ yen o tɛ ko jan Egypte a ye kuranɛ durusi kabini a ka dɔgɔ
ala y'a kɛ a sigilen bɛ sigida min na ani chrétien dɔ ka yɔrɔ nɔrɔ bɛ ɲɔgɔn u nana fɔ a ye don dɔ la ko chrétien muso in man kɛnɛ ko a degunnen don a ko han a ko ɔhɔ ko a degunnen don dɛ silamɛ muso in wulila ka taa chrétien muso fɛ yen ka taa dalen sɔrɔ chrétien muso in ko a ma ko wuli n dɛmɛ i ka wuli silamɛ muso in ye chrétien muso wuli k'a sigi a ko aja n bɛ fɛ ka kuranɛ kalan i kunkolo la ni ala sɔnna i bɛ lafiya sisan i kunkolo di yan n bɛ kuranɛ kalan chrétien muso in ko a ma kɔngɔ de bɛ na ko kɔngɔ bɛ na muso tagara a ka so a ye kuranɛ to yen a taara a ka so a taara dumuni labɛn ka na dumuni di a balimamuso ma a ye dumuni kɛ ka ji min a tilalen silamɛ muso ko a ma a ko na n ka kuranɛ kalan i kunkolo la a ko non ko n ye kuranɛ ye ka ban fɔ n'i bɛ segin a kan n ye kuranɛ manil farti manil muhi manil mumitu manil nasir manil kefi wa het muso ko a ma a ko silamɛ muso ma a ko n ye kuranɛ ye ka ban fɔ n'i bɛ segin a kan ɲɔ tɛ n y'a ye bilahi a ye min ye o de ye kuranɛ yɛrɛ ye an k'an k'a diya n'a ye tɛ dɛ nin de ye kuranɛ ye ka hinɛ maa wɛrɛ la ka hinɛ ala ka jɔnw na ka kɛ maa wɛrɛ fɛ anw ka kira kamana gannen sallallahu alaihi wasallam ala t'i dɔn dɛ ah non i bi ala dɔn i ka limaniya danyɔrɔ la mais ala yɛrɛ yɛrɛ ye min ye dabe si tɛ ala dɔn ni ala bi dɔn ala kira ɲinw bi kari kɛlɛkɛyɔrɔ la ni ala bi dɔn ala kira ka fini bi fa joli la kafiriw fɛ mɛlɛkɛw tɛ yan ala t'i dɔn aha masa in t'i dɔn dɛ kira kamana gwana a kɛlen ka wele in da mɔgɔ caman farala kan mais o mɔgɔ minnu farala kan kafiriw ye ɲani bɛɛ da u kan a ɲani juguyara dɛ silamɛw nana kira yɔrɔ ayi ko an t'an yɛrɛ défend an bɛ se k'an yɛrɛ to kafiriw bolo ta kira an t'an yɛrɛ défend kira ko tiɲɛ don ko ne ye ciden de ye a ko yamaru ma di yan ma fɔ n ye ala fɛ dɛ a t'aw muɲu a y'aw muɲu mais ko nana gɛlɛya ka se yɔrɔ la kira yɛrɛ y'a dɔn ko in tɛ se ka taa kan silamɛw bɛ ka faga kafiriw fɛ u bɛ ka ɲa ka taa fɛn bɛɛ bɛ ka kira y'u wele sallallahu alaihi wasallam a ko a y'a labɛn a ka boli kira ye sahabaw fara ɲɔgɔn kan a ko a y'a labɛn a ka boli u ko k'an faso bila kira ko yanni ala ka dɛmɛ ka na a y'a labɛn a ka boli ko an bɛ taa min a ko n b'a bila ka taa Éthiopie n b'a bila ka taa Éthiopie a dɔw b'a wele ko Habasha surakaw b'a fɔ Éthiopie ma ko Habasha n b'aw bila ka taa Éthiopie o jɔnni fɛ yen o ko chrétien ɲɛmɔgɔ min bɛ yen Najashi chrétienw ka ɲɛmɔgɔba min bɛ yen n b'a kalifa o ma yanni ala k'an dɛmɛ o kɛra min na kira ka sahababa ninnu u bolila u taara Éthiopie ka t'u yɛrɛ kalifa chrétien kuntigi ma ko kira ko ten kafiriw tilala ka bɔ Makan chrétien kuntigi ni kafiriw delilen don commerce sira kan Amuru u ko Amuru ma e teri ye Najashi ye taa nɔfɛ a ka ninnu ziri ka d'i ma ka na n'u ye Najashi cɛni Amuru taara ka taa Najashi su ko ninnu b'i ka dugu ci sisan k'u bi yɔrɔ o yɔrɔ la k'u bi fitinɛ de wuli ko n'i ma ninnu bɔ yan u b'i ka dugu ci o yɔrɔ bɛɛ gardiw taara silamɛ ninnu bɛɛ minɛ ka nɛgɛ yɔrɔ kɔ k'u la
Najashi nana silamɛya jogo ala k'a ɲɛsin an ma. Najashi ma sɔn fiyewu u ka taa n'u ye. A ko Amuru n t'u d'a ma tan n b'u lamɛn n b'u yɛrɛ lamɛn. N ye ladiri ye dɛ. N ye ladiri ye. N ye ladiri ye. Kunun y'o de fɔ président ye palais la. N ko anw y'a kalan. Ala bi jamana bɛɛ jɔ k'a sabati hali n'a bɛɛ bi boli so. Jamana bɛɛ k'a fɔ ala tɛ yen ko mais ala b'a jamana jɔ. Mon président an ka kalan na ko ala bi jamana jumɛn halaki fandenw mana tɔɲɔ yɔrɔ min na n'u t'u ka hakɛ sɔrɔ. N y'a fɔ a ye kunun. Najashi a ye silamɛ ninnu ladon. Nɛgɛyɔrɔkɔ b'u sen na. A y'u ɲininka ka question poser ka question poser. O ko bɔn kira dɔ de nana olu tugur'o kɔ. K'o kira ko ko ka boli bato dabila ka farakuru bato dabila ko ala ye kelen ye ko kira ye y'o de f'olu ye. Ko a ko u ka jɛnɛya dabila musow ka dɔgɔ u bolo i bi muso ye k'a minɛ a bɛ hakɛ to i b'i sago k'a la n'i tilala dɔrɔn i b'a bila k'u ka taa feere sugu la. Ko kira ko k'an ka n'o kɛ. Ko ko an ka ɲɔgɔn juguya dabila an ka tile an kana ɲɔgɔn namara. Najashi fari fagara. Ni tiɲɛ fɔra hɔrɔn ye a bɛ s'a la. Najashi fari fagara. Najashi ko Amuru ndi ninnu d'i ma dɛ. A k'u bi min fɔ Isa ma i y'o mɛn wa? N bɛ ka nin min fɔ nin filimuw bɛ yen han. A ko ninnu bɛ min fɔ Isa ma i y'o mɛn? A ko k'aw bɛ fɛn fɔ Isa ma wa? O la Seydina Ali balimakɛ Jafar o ko an tɛ foyi fɔ Isa ma an ka kuranɛ ye min fɔ kɔ. An ka kuranɛ ko ala kuma k'a don ko ala ka ko a ka kɛ a kɛra. Ko n ka kuranɛ b'o de fɔ. Tangaranbere min b'a bolo a y'o tiri duguma tan. A ko foyi tɛ ne n'aw ka diinɛ cɛ ni ɲɔgɔn na dama kɔ. A ko a ye taa balo n ka dugukolo kan. A ko Amuru hali n'i ye sanu kulu di yan n t'u d'i ma. Chrétien. O kɔfɛ Alakira fatuli surunyalen a ko silamɛw ma a ko ala y'a yira na aw bɛna Égypte minɛ. Ala y'a yira na ko a bɛna Égypte minɛ silamɛya bɛna don yen. A ko mais n'a ye Égypte minɛ a k'a jantu la a k'u bonya a ka kira buran don dɛ. A ka kira buran don dɛ. I b'o buranya dɔn. O don Égypte chrétienw de bɛ yen. Chrétien kutigi Baba olu b'a wele ten de Baba. O Baba de ye muso ɲuman dɔ labɛn jɔnmuso dagabana ka wusulankasa dumanw d'a kan. Chrétien k'a bila ka na ka n'a di anw ka kira ma Muhammadun. Ko a ye taa nin di kira ma ko nin ye chrétienw ka cadeau ye ko a ka nin ta. Kira denkɛ laban Ibrahim o de sɔrɔla o muso ye bɛɛ kira fɛ. Alayhi salatu wa salam. Muso in tɔgɔ ye ko Anba Maria al-Qibti. La ilaha illallah. Mais kuma jumɛn an bɛ ɲinɛ kira k'a bilasirali kɔ ko an bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ ka kuma ta k'an ka sigi tiɲɛ. Asilamɛw jɔyɔrɔ min bɛ karamɔgɔw la k'u yɛrɛ dilan n'u tilal'o la ka mɔgɔw bilasira ɲuman kan. Anw bɛ kuma hali karamɔgɔ n'a ye fɛn fɔ min tɛ tiɲɛ ye
ita fongara mo e galote o e denga de kodadi ifa nyoko maoma bi fabo ito ka kuma galotiya kwa e galote mais diela tige la doni kuma na nakdu be jenge benoy e karamogo ba fo kwa ka fi mais ne karamogo ko kwa ka je ola ni e karamogo kwa ka fi ne tizigi i karamogo e galote non ba fo bon do ba fo ka fi nga dalu jele ni a jema do sabu nga dalu ye ni iti ma do dine binindon karamogo do kota karamogo were ka do fo flamia de lendo la nga bi fo bunye kono karama kono menikala ka do ko hasidiya tela kasati aslama wa usrabi ala dibu kani wati damabla kani wati ta ala kani isige ni kenenga ka ala ka pmalame na baraji rella billahi dugu bi jaki to ya tabu ala kare wadi fasala sunu ako bu'istu mualliman anana jama kulu fla soro al kabala to bi zikirula la ilaha illallah to zikiru doye zikiru kalite kacha zikiru koro kacha ngo zikiru doye mais anana soro dobga ka mugo kala ale donna minge groupe fla be willa e akombita mini karamogo fle olu be zikiri dala la ilaha illallah do zikiri fle olu be mugo kala na ne bi folo jonna ayi miri ki miri akomba damne kala nyoro la ako sabu ala e ne chide mualliman ngara mugo lama mais akana toro de ay to kirako kira e bifo ako dondo bina kwa manjande ako yushak adi kwa surunyana kaba ko diɲɛ bina kɛ cogo min na ko kuranɛ tɔ bina kɛ a bɛ papier la silamɛya tɔ bi kɛ yɛrɛ wa ko ne yɛrɛ ye silamɛ ye o mais a t'i jogo la a t'i kumakana a t'i ka tabiya si la n yɛrɛ ye silamɛ ye o ko silamɛya tɔ bi to yen ko kuranɛ kɔni tɔ bi to a bɛ papier la dɔrɔn a ko o don kira de ka kuma do sɔrɔ silam a ko o don dɔnnibaw de ko ka ko ala ye ka tɛmɛ a ka dafɛn bɛɛ kan ko tile bi jɔ fɛn o fɛn kan o don karamɔgɔw de ko ka ko ala ye ka tɛmɛ a ka dafɛn bɛɛ kan n'a ko karamɔgɔw isisinaw bɛ yen ko nin dugu ninnu bɛɛ bi sonyɛli kɛ mɔgɔ kɛmɛ o kɛmɛ ni 90 bi sonyɛli kɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ fɔ k'a bɛɛ b'a kɛ o de la jama bɛ na ka sɔrɔ ala kan tɛ bɛɛ ma n'ala ɲi banna diɲɛ kɔnɔ a b'a meleke mana kira ye nin min fɔ a sabatira bi balaw bɛ min dulɔminaw o kɛlɛ tɛ yen sotigi ninnu minnu bɛ kɛnɛma o kɛlɛ tɛ yen sobonaw kɛlɛ tɛ yen commerce la kɛlɛ tɛ yen ni kɛlɛ bɛ yen minnu kan ka kɛlɛ ban ka ala jira kɛlɛ nana yɛlɛmɛ olu de ka so i yɛrɛ b'a dɔn kira ye min fɔ a sira dɛ sira k'i ɲɔgɔnna fɛ ala bɛ k'i fɛ a ye kuranɛ jira mɔgɔw la a ye kuranɛ jira mɔgɔw la kafiri ladiri ka ca dɛ an bɔra ameriki ne ka ansarumuso dɔ bɛ yen a denmuso a bɛ ekɔliba de la mɔgɔ minnu b'u ka ekɔli la bɔrijɛgɛni dɔw bɛ yen u dɔnnen don mɔgɔw tɛ sɔn ka gɛrɛ u la kosɛbɛ mais ansarumuso in denmuso a y'a n'u jɔlen ye ekɔliden dɔ ko e kun ye silamɛ e b'i jɔ ninnu fɛ e yɛrɛ b'a dɔn ninnu bɛɛ ta a k'u ma ko non ko silamɛya ti ban mɔgɔ si la ko silamɛya bɛ gɛrɛ bɛɛ la pour que k'a ka virus bila i la ko silamɛya b'o de kɛ ko silamɛya ti ban mɔgɔ la mais olu bɛ ka nin fɔ directeur bɛ fenêtre la a tulo bɛ denni kumakan na sunkalo sera a f'u ka taa cantine na ka taa dumuni kɛ ekɔliden bɛɛ bɛna dumuni kɛ mais denni ti dumuni kɛ professeur bɛ ka k'a su ka directeur o y'a wele a ko mais mun ne ti dumuni kɛ ko vraiment ne ye silamɛ de ye
ni sungalo sera on bishu ko be ko ka sura ka biro ko directeur ko ma ko imako be muna ko fui ko no ikadina sraka mo mijini ko seli ko ne bi seli fara nyonga de sura ka ta ke na chambre ko mais no ya sura mi se ka seli yoro sura école kono ya ko minga diye o yode directeur ko de kadiye ko directeur ko bo ika bangbo ka numéro dia aya bangbo wele ayu nyinga ko est ce que awu jene be na dinga islamia ko we ko lu re islamia di ko d'accord aka bureau ayu de la fly ka fangele di ni muso ma ko ni ka seli yoro billahi al-ali al-azim c'est un chrétien aussi. C'est un chrétien. C'est un chrétien. Ayaka bureau là. Katla di denima. Mais amada maslamaya kama. Ayada maka haklila de kama. Ayem seka gore gel jegani una. Ko ukatwa ukaintwa di ko kika verisi kala. Tarima famde. Ah mais nine magerela. Verisi emuye. Ega banawa awa ta ibo itabolo kwa emse ki itabolo do jenina ni magerala ye mo mi fana banene ilo se ka joko ibo tubiwa ne ka misri sella chama bi kana kay ka juma sabake ka juma nani ke chrétien do mana tubi ne fe ka dogo politique do mana boli bla misri kono o ka dogo aha mais ni ibana mogola c'est que guerilla wa ama chrétien on tale oni muso tala on no ko mone menna mone ma chrétien muso soro u yelela fu bi le ku yere blessé o ga nyamo ne ko mango bo mba ko kalfema ngo me akana jene ngo ngaslamia la na onye chrétien muso furu an ga dine ko iba furu abi kaso abaka chrétien yake ngo wana bita église la no sera dro ibi mobile di do ma table la jona et puis anaka matigi ja abina na yi kaso an wa islamia côté aha ngo mana ni kele zoro u kana joro ko he ne tara an janga chrétien ngo ba soro de aka chrétien an wa islamia ko ka kasra dama aka ka alabatu an ga fura ko yorobe muso sababe kelembe okoko aidra kone che musulman o kwa le che islamedi kelemore be okoko ale re balema muso che islamedi mingo nye islamek ne furule me islamé ma jo chama bula utlala ka fofana ko eske sobe ka fo ni chrétien ndu yere ko islameti abalema te islamé ko okadoko ko tuko kwa ngwa te yere ati c'est ça, on veut comment souvenir. Allah kira sallallahu alayhi wa sallam, aye bala unani defo. Ako Allah ti lahara kono la mana ye maoma. Fenani be no kele wo kele nyeri la. Allah ti lahara kono ibi maloya yani kasa. Afole mie el bagoyo. Tonyoli. Ay lame ay dara lame nyoli may akana mogotu Firawne nana Firawne aka masaya ka kontana betura ko asira yoro dora yere ayre bol de bugola yere bi boli bato mais a jamango jugu ani ala ye here kai here bunyana ko jugu ako bo ko ale yere kera ala ana rabbukumul aala akone de aka ala bay aka na ala wore bato ne ko de mo sono fanama u yake alai Musa nane kuma fe kwa ka sabali ako aka mogoma wa ma alimtu lakum min ilahin ghayri nete ala wore do ala ne ko aka na tukuma wore ko de ne de aka alai mais malgré tout ala mo fuike akwa yi alai mais ala ya toy ala do abi zoro yawo ni ala makoroto ni ala do abi zoro ya
ala y'a to yen mais maa min n'a yaadara a ye tɔɲɔli daminɛ ala ko Musa ma min ye ci Firawuna ma innahu tagha min ye ci Firawuna ma innahu tagha Firawuna yaadara a kafara a bɛ ka Bani Israɛlakaw tɔɲɔ a bɛ ka cɛw faga cogo jugu la a bɛ ka denw kantigɛ u baw ɲɛna Firawuna ye dan sago muna min ye caman a ko a ye ala ye nɔ a ti seli nɔ a mago tɛ ala la nɔ a ye mɔgɔw tɔɲɔ Firawuna ka halakili bɔra yan de ko a ye mɔgɔw tɔɲɔ maa tɔɲɔna si tɛ yen ko i sara i sago la ala ti sɔn a ye jate minɛ an ka masakɛ tɛmɛnenw na masakɛ o masakɛ tɛmɛna comme a première guerre mondiale aw b'a ɲɛdɔn a ye livre ni fɛnw lajɛ a maa tɔɲɔna ba kafiri ba fɛn o fɛn a si ma sa yɛrɛ ma ala y'a bɛɛ labila jamanadenw y'a dɔw kun ci ka tila k'u jeni ou bien ala ka bana jugu bila i la ka fa wuli la yanni ka sa mɔgɔ tɔɲɔna bɛɛ bi ten faama o faama ye tasuma da mɔgɔw kan yɛrɛ fɛ yan a bɛɛ labanna cogo min na a kɛra a bɛɛ ɲɛna tɔɲɔli man ɲi dɛ a kana tɔɲɔli kɛ faama ka fanga bɛ sinsin hali n'a ko ala tɛ yen n'a ye baara kɛ tiɲɛ kan ala b'a dɛmɛ mais n'a ye ala ka jɔn tɔɲɔ faamaw ka faama t'a to a la a b'a dɔgɔya a kana tɔɲɔli kɛ tɔɲɔli man ɲi Firawuna halakira tan de a filanan ɛlikezu kira ko maa o maa ka baara ye nkalontigɛ ye ala t'i sutura ka sa nkalontigɛla ko ka ko ala ye a y'a janto nin na dɛ u nana an ba Ayisata ɲininka sahabaw ko anw bɛ kira dɔn kojugu walojugu si kun man di ala kira ye mais Ayisa e min y'a muso ye e n'a bi si n'a bɛ wuli e kan ka fɛn dɔ dɔn n'anw tɛ min na ne ko mun ka ko kira ye walejugu la ka tɛmɛ a bɛɛ kan an ba Ayisata k'u ma a ko walahi walejugu bɛɛ kun ka ko kira ye nka a ma dan sɔrɔ min na dɛ o ye nkalon ye silamɛw nkalon man ɲi dɛ kana nkalon tigɛ kɛlɛ dɔ tun bɛ ala kira bolo jihadi ani kafiriw bɛ ɲɔgɔn na kafiri cɛ 1000 o de bɛ kɛnɛ kan mais silamɛ bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan mɔgɔ 300 ani mɔgɔ 13 kira ye wele da dafɛ dugu bɛɛ la ni maa o maa bɛ se ka na fara kira ka silamɛw kan ka nin kɛlɛ in kɛ kamalen 2 olu bɔra Maka ka kira magwɛ kelen tɔgɔ ye ko Huzaifa kelen tɔgɔ ye ko Abu Hussein olu 2 ye sira minɛ u dogo tu kɔnɔ u bɛna fara kira kan ka kɛlɛ kɛ n'u kisira u tila k'u dogo ka don Maka u bɔra k'u bɛna kira dɛmɛ olu filila ja kafiriw yɛrɛ ka labɛn bi yɔrɔ min na olu nana o sira fɛ u nana dɔrɔn kafiriw y'u minɛ kafiriw ko aw ta tɛ yɔrɔ si ka taa kira dɛmɛ k'anw kɛlɛ kɔ Huzaifa ko i bɛ nin fɔ tan cogo di ko an t'a dɔn kɛlɛ yɛrɛ bɛ yen anw wulila de an bɛ taa an ka ci la Madinɛ anw t'a dɔn kɛlɛ bɛ yen janko anw k'a fɔ ko an bɛna kira dɛmɛ ko aw t'a dɔn kɛlɛ bɛ yen ko ayi kafiriw ka ɲɛmɔgɔ ko o tumana a tɛna an kɛlɛ a ko ayi a ko tumana nin ye layidu ye ani ɲɔgɔn cɛ a ye taa kafiriw y'u bila u nana se ala kira masɔrɔ u nisɔndiyalen o ko kira ma ko ala y'an bɔ koyi kira ko mun kɛra ko anw filila kafiriw y'an minɛ ko nka an k'u ma ko an n'an bɛ ci la Madinɛ ko an n'an tɛ kɛlɛ kɛ a kira ko a y'o f'u ye ko ye layidu y'an cɛ a kira ko a banna a ko tumana a bɛ to yan nka a ti kɛlɛ kɛ hɔrɔn da y'a dala kuma ye la ilaha illallah kira ka kɛlɛ jama bɛɛ mɔgɔ 313 u ni mɔgɔ 1000 de bɛ ɲɔgɔn na o don mais a ko aw 2 tɛ se ka fara an kan bilen
sabu horo ya nene ni horo Kongo abisasa ko ala ti so aka faranga tu ay leidu dafa akana keleke Flameu ne bi enjoya ka be ko Bastala upmana ala ka na odeme ala ka here kan ukwati joko nganani ifo aywa flade forasisa tonyoli ani galo asabana el khiyana mo janfa la ilaha illallah aslame o janfa mai epi ayaw janto ayere la ma ni janfa ke yere be janfa awuli bali to de ma ni janfa ke la harati kono ala bi janfa ya yani kasa ati yele mefiew slame muso do kumei ubina jidama dongo do jitala bi jita kana dislame muso ima kaso aje commerçant ubi jitiki sara mais dongo do ubina serve jila mais dondola jidila nye santani ko bien samwani ko ke abina muso serve amma delika nye korota ka muso nye dafle mais dondola nana ni ji ay jike muso kuna yoromna ay muso tegemne ninga ambransi muso ko subhana akarina fo ya bolo bla tasmana ya ala ulu nan dekele nan dekele Horom so boli am islamia ko boko sabata ibangeli kana jena o boldo itado di chema o boldo ka bu fa fe ka ti chefe boli sabana itado ka bruto aja e boko chama ngeo ay bashi ma ko boli bashi fana to la sa ni boto ko kan bashi te bolla ani boto ko kan bashi tala na aye muso bolo ambranse akerna fo muso bolo bla tasmana kam adona ka sotobli makeo atara sigabi ala ya fade akunga nyafam ko ne ya nyedo kema tadinu tudanu akonya nyedo aya chekono chena na rom na cheko salamu alaikum ako chema javanji cheko subhana ako nini janfa ako mbingale alala minyene ke islame kamini wolola ni majene yake ndashido ako yala soso ako ni mina jidnema ni zan chama ingono hala mane nyadafle maybe ayne bolo ambranse jene yake yako ama ako majene yake de akunga zuru nyanana ako muso dobi sani kene fa amena ngabi shetane donana nya tatikema kasamaka donga bitiki kononga wallahi nzrana ala nyanda nai ako ibi jurumi ndo mohola bisari yerela awuli baldo wala muso tibolo itabu bolo ala tatwa ilaw katila no fa maya tola alimami ya tola karamoba ya tola ni bu taka ala yere bu blay taka aywa ya yere ulbal do man yazni yuzna bihi o hadisa de man yazni yuzna bihi walau bijidarihi ni mama ye jena yake ko jena ya biki yere la de alna biki ka ko fa biki de uti kanta tuibolo etaka lafia kira ko ninjuru munnu la harati konon nani bebe nyana boya akana jafa ke islamu jafa ka ko alai bamana kafiri fiun bi ko tede bamana sebe usara nu ko mi ubisaka bamana umbe olu bana kuti koro dun abada uyaki utne ko koro ne fly pour que olu kana flafo olu ma ala do makira do nguye dambedo
Ananina ka shinji tige. Aya janto shinji la de. Shinji dlone de do la rushi. Abi ala wele ala ni mami yene tuku ala o tigi tuku ika hinena. Ala ni mami yene tige ala o tigi tige kabu ika hinena. Shinji bin de fo la rushi. Oho aya kabalimaya aya dila. Nimbe kunye muye mo ka kenyo. Nimbe kunye dime to yoli ka dabla. Nimbe kunye muye angana kenyo ndugu. Dine nyemo joro ini. Nu desara na ala bi barka bula. Utabe ke saraka mne. Ode ba molobi. Zoro seli ya seli. Me ala kira ko sura sa ko tiye tibuli. Fo misiri u ka joka nye ka teme kisra masake so ka palek. Ko misiri nyuma mba obina jo. Me kira beni fo do mene ba do abe misiri mi ngono. Mo jama nje ngolo ba bili touché. Sebe ndamaro fara de. Ndamaro fere. Ode do. Ni sanana ko ni kila kunya te tu sallallahu ko na ya te wuli bi bo jijin doya ka bo atena parce que misiri blibido mais akoko no ko ni misiri ntia ko islam o na misiri ujo kwa binye kisra palais kisra masake o ka palais kwa binye oyi kwa jama bina chaya ko me ale modu kalena alala iba misiri ko shi ka baiti ala nyesra nyana mo kele zoro. C'est-à-dire ni karamogo kunudo ka tien foke billahi na malila chigara ya bana dana ya teku diungara drogu tarayo diungara danga diunye ibi puma meida itlo labi itado yani diuli che koni nguma bise ka bwada ma dedo kabu haklima me karamo dadina karamo biga ka mufo ni mbe parti mina ko defo me ala yare kadu ala taforo yele me bikesa ko akana singitike alaba hukukul walidaini bangba lalla batoli anse kan be wala suina. Memba fo dem senu ya yaw janto abambola islamiyat de ni kara kafiri ima fraune ya daraka kafa Musa ni voya ni e kele wuli ko fa ka Musa ya fa minu sona ka tubi ka fara Musa ka o jaba kuluba yin shi fraune na uye fraune kele ka ko beke Musa Musa ko halama ni kaba ko ede e ka jom biga ki jugu kele masala de ala ko chinu ako leidu do de bine ala yere bolo nyere kan ne ata nyere kan di danga de labla fiew dugawde labla dugawde ma kira bangba barka nyina neti barka nyina bangba barka nyina labla dabali ye chenye koroti ye chenye moru ka nege wala do ye chenye me mimba beni chenye ni bangbo barka bila utese billahi ubi gosi ka dese ibitani yere nasi ni tangana tere la bangba barka ye ma soro ka nasra tani yere ako ala masala de ako ne ko ma kara dugawde ne ti dugawde labla flana bendi yo hal ne kafiru bena ne ala budam frawne ka mo bene do balame na ko mi bene do dotita fota ka ben tui musa isimandi no be kalande me ala bna labla mamna parce que frawne na ka mabaya anaka ala ya yere ala tode ako joma ni dumini mona akana ta ne bata ide ay na mbaka dumini blangoro firawne ala tode ba baka dumini ta kati nyongri ka siga bako mba dumini fle ala continue labla mais ala kana labla
Musa ye ala wele tiɲɛ dɛ ni mumini kumana ala fɛ a b'i jaabi ni dutigi kumana ala fɛ a b'a jaabi muso ka n'i cɛ de fa don a bɛ sɛgɛn dɛ non ni mɔgɔ tɔɲɔnen kumana ala fɛ a b'a jaabi dɛ muso ka n'i cɛ danga i tɔɲɔnen don mais i ta in to ala ma ala wele n'i y'a danga e denw fa don a bɛ tila ka bila sɛgɛn na dɛ ala t'a to tɔɲɔnikɛla la dɛ n'i y'ala wele a ka jugu kojugu a to yen mais mun kɛra ni latigɛ nana dɔrɔn ɲɛ bɛ fiyɛ firawunɛ tilela dumuni nana di firawunɛ ma a ɲinɛna ko cayara a ma ala y'i ma o don ani setanɛ y'o kɛ o n'a dara tilegan fɛ hali kɔnɔ tɛ pan ka so mais a dalen tilegan fɛ sunɔgɔ la a sina k'a mɛn ten dɔ ko ani ɲankuma firawunɛ girinna ka wuli a ɲɛ bɛ cɛ jɔlen la a jatigɛra parce que o kuma garidiw bɛ yen maa tɛ se ka don mais setanɛ donna o nana fɔ a girinna ka wuli a ko ye jɔn ye setanɛ ko firawunɛ ye ne dɔn a ko man dɔn yɔrɔ a kumana a ko e t'i ka ala to t'i ka dafɛ bɛɛ dɔn a ko tiɲɛ yɛrɛ la buli n bɛ ma a ko ne de ye setanɛ ye setanɛ de bɛna nɛgɛ sa k'a mago sa fo a bɛ taa to mɛri rusi ji la n bɛ fɛ ka min fɔ firawunɛ ɲinɛna ka taa ni dumuni ye kɔngɔ ye ba minɛ a bamuso bɔra ka na o kumana ne ka dumuni tɛna bi a ko hakili don ba i ɲinɛna n bɛna n'a ye ko firawunɛ i bɛ ka jama koyi hali ni ye ala ye ne kɔni ye o firawunɛ ko n ba sera fo ma a ko wa n tɛna n'a ye a mutira a bolo o de ye saba de y'a halakira a mutira kuma bolo min kɛ ala y'a ka tiɲɛ a dira jugu ma denmisɛnw a ye bangebaaw bonya kuma dɔw bɛ yen a kana sɔn k'a fɔ a kana to mɔgɔ k'aw poussé mɔgɔ binnenw a ka taa bi u ka nɔ aw jɔlen ka to o la ne bɛ yafa ɲini ka n jɔ nin yɔrɔ in na aw sara bɛ ala de bolo an ka jamana ala k'a kɔlɔsi an ka ala wele maa o maa bɛ hɛrɛ fɛ ni nin jamana in ye ala k'o se maa o maa k'i bɛ tɔɔrɔ se nin jamana in ma yala bi ala k'i dɛsɛ ala kira bonya kama sɔli ala rasul ayi ngene o siri ni ala sɔnna anw ye a dabɔ min kama hakili la wasa sɛbɛkɔrɔ kɛra yɛrɛ de karamɔgɔw jɔyɔrɔ dɔnna nka an bɛ yafa ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ parce que ko ninnu ye seko de ye mɔgɔ dɔw jɔlen don vigiliw nana depuis sɔgɔma 8 heures u tilela yan balokow b'a la fɛn caman b'a la ni mun ye degun sɔrɔ a ma dabɔ o kama ko ye seko dama de ye donc dugawu minnu kɛra ala k'a minɛ jamana ma an karamɔgɔ ala k'a mɛn an ɲɛfɛ ala k'a minɛ k'a lamɛn ala k'a ka faamuya ala k'a di an ma ala m'an kɛra k'o dɔn mana an ye ɲinɛw siri m'o fana bɔ
وقنا عذاب النار هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة ربنا إننا سمعنا ربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا اللهم يسر وأبدالنا وسلامنا آمين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما آمين سبق ناصر الحق بالحق آمين هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله آمين. صل سبحان ربك فاتحة. والصلاة والسلام الحمد لله رب العالمين. شابو مرحبا بك لكنا لك عبد Tuna ziara est le 18. Ah ouais, le 18. Tuna ziara est le 18. Voilà pour il a. Ramadan est bien, c'est la vie pour nous. C'est la vie pour nous. Quand on Ramadan, c'est la vie pour nous. Quand on dit que c'est la vie pour nous. Quand on dit que c'est la vie pour nous. Quand on dit que c'est la vie pour nous. Napami hata jugu ya madina, femo haidara kwa ina hata ulafi.